Visco, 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 Wicked Mix, Wicked Mix, Wicked Mix. Salut la famille, c'est toujours Maki Amalodona Kafoko Ame Beka au freestyle émission Canada kan Beka au freestyle ni oye télé sur 9 TV ka émission. Donc Beka au freestyle émission Ame artiste bo dibila kubla yelena alnibe yelena Ame do fara iga yelen kan. Donc ayira bela Kafoko ni talambila quand même en plateau i bismillah. Chaque semaine Ame artiste fla wole ou bena Ame fendo nyaira nyona quand même ni talentila itisi en plateau kan. Nibe ya dis-toi que talent bila bi invité mon mamolo olu tɛ mɔgɔ dɔgɔnin Mali ko in na fo ni i tɛ réseaux sociaux sanfɛ mɔgɔ min b'an bolo ni ale filɛ gileki bila na Esno Top ouais cɛ min bɛ ka réseau girin k'a girin mayi ou bien i ko ten dɛ o kelen tɛ wa ouais Esno ok o kelen Esno de bɛ côté droite la o kɔfɛ Jackson Trompa Trompa Makiso o kelen tɛ wa o kelen do bro donc là ninnu de b'an bolo bi ani olu de bɛ ka jɛ ka émission ta ɲɔgɔn fɛ vraiment talanko kuma banna ye talent yɛrɛ de bɛ yen et puis sɛbɛ de don donc là an bɛna don émission kɔnɔ sisan an b'a daminɛ min na c'est de l'Esno Top ko ko bɛ daminɛ i b'a daminɛ dumuni bolo an fan de fɛ ka na gosi fɛ c'est ça qui est bon ne ka hakili la donc Esno Top ouais mayi j'espère que les bɛ yen ouais ça va Dieu merci amala Esno cɛ i tɛ ko ɲɛ dɔrɔn cɛ Esno cɛ réseau bɛ ka girin dɛ ouais nka cɛ bɔ an bɛ ka dɔɔnin kɛ ce n'est que le début ne daminɛ de voilà a dannen don o quand même folikan jumɛn de b'i bolo kala se an lajɛlibaga bɛɛ lajɛlen ma bon an bɛ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ sigilen don k'an layɛ nin wagati la ka 9 TV mɔgɔw yɛrɛ fo ni initiative in na parce que ko ɲɛnamaba de don artiste baden bɛ talent b'u la mais ni i ma niveau sɔrɔ i b'i ka talent yira yɔrɔ min na i bɛ mɛn dibi la quoi donc ka aw yɛrɛ fo k'a fɔ ko an content don bi k'an yɛrɛ Beka freestyle sanfɛ donc ko maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ni ɲantuma merci ni y'a daminɛlen voilà ni an don ka an bɛna ɲɔgɔn ɲagami o kelen de don an bɛ boli joona ka na Jackson Trompa kɛrɛfɛ Jackson Trompa folikan jumɛn de b'i bolo k'a lase an lajɛlibaga bɛɛ lajɛlen ma bon n bɛ bɛɛ fo n ka foli bɛ bɛɛ an lajɛbaga bɛɛ fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ nin plateau in kan donc ka foli kɛ aw yɛrɛ ye Beka freestyle ani Maki yɛrɛ donc an ka foli bɛ bɛɛ ye o de bɛ n bolo ka fɔ o kelen don foli kɛla donc bɛɛ y'i ka foli sɔrɔ fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ fɛn fɛn bɛ Mali kɔ kan foli bɛ bɛɛ de ye donc là an bɛ boli ka na Esno Top la Esno i tɔgɔ yɛrɛ ani i jamu ne ta civil jɔlen bɛ sigida jumɛn de la n tɔgɔ ye Adama Yosi Adama Yosi voilà YODSI d'accord alors i ma nin bɛ ka caya cɛ ma nin bɛ ka caya Trompa ye nin bɛ ka caya i ma ye Adama Yosi donc n ye maliyɛn den ala ye n bɔyɔrɔ bɛn Senu ma donc n ye Senu ka den yɛrɛ n ye dɔnkilidala ye voilà Senu ka den disi gosi sisan ayi a ka d'an ye kelen de don Senu fa su kuma tɛ vraiment Yosi ye siya jumɛn ye Yosi c'est un dɔgɔn den yɛrɛ voilà o kelen de don dɔgɔnɔ bolokuru tulo bɛ nin na donc vraiment a tɛ jɔ donc là o kɔfɛ an bɛna Esno ɲininka min na mais Esno tɔgɔ nana cogo di bon je pense que c'est dans le game game qu'on a couru depuis ko daminɛw la avec des gars i b'a ye waati min na u bɛna i ka talent découverte kɛ u b'a dɔn waati min na ko talent bɛ karisa la i b'a ye denmisɛnninya la bɛɛ b'i wele tɔgɔnin dɔ la quoi donc niveau la an ka élément de tun b'a fɔ ne ma no stop chaque fois ni bɛ freestyle la ou bien ni bɛ dɔnkilida la donc no stop n nana ye tɔgɔ in diyara n ye quoi donc au lieu de no stop direct n y'a yɛlɛma n ka manière la ka kɛ Esno Top voilà stop in na S min bɛ yen nɔ n'o de bila début la pour que k'a kɛ tɔgɔ ye quoi n yɛrɛ de y'a créé n ka manière la tu vois voilà donc stop i ye S in de bɔ yen ka kɛ top ye dɔrɔn mais S in daminɛ la voilà S in bilala daminɛ la no stop min bɛ yen nɔ n'o ye Esno Top voilà a bɛ tɔgɔ di quoi créativité ni ma fɔ mɔgɔ min a t'a fɔ o tɛ voilà vraiment tɔgɔ ɲɛnamaba de don parce que mɔgɔ yɛlɛ cogo na n'i yɛrɛ tɔgɔ ye c'est ça qui est bon et puis o de fana bɛ se ka si yɔrɔ jan quoi i bɛ taa dictionnaire kɔnɔna la i bɛ nin taper ko Esno Top mɔgɔ t'a dɔn voilà galon tɛ wa min dar'i la i yɛrɛ welela min na o i yɛrɛ tɔgɔ de kɛra siɲɛ kelen quoi juste a wele cogo dɔrɔn a banna voilà o kelen de don mais i ye dɔnkilida daminɛ ni sisan cɛ a bɛ san joli bɔ bon je pense que n ye dɔnkilida daminɛ fin 2019 ka don 2020 kɔnɔna la n ka deuxième morceau bilala le 31 décembre 2020
Ah ouais. 2019 plutôt. 2019. Cadeau, voilà, cadeau 2020 qu'on a là. Donc ça fait 6 ans. Voilà. Donc, Non, je pense qu'il y a Tiens. Ouais. Non mais Nioroni Fendoure Kena, Mekla, Mena, Rofo, Esnoyana. D'accord. Aïe, Hakli Fendour là quoi, c'est très très important au Maké quoi. Et mes Boldoni, Mena, Trompa là. Il n'y a pas de souci. Trompa. Ouais. Et il s'est gardé Don Fo Agni, il toko Herere, Ani Idjamou, Ani actuellement, il veut ce qu'il a du mener là. Bon, netoko Yakuba Jara. Yakuba Jara, Bamanang. Mais voilà, ouais. Mais artiste no Jackson. Jackson Trompa. D'accord. Mais actuellement, il veut ce qu'il a du mener là. Bon, mais c'est vous follow. C'est vous un bon doué. Ma, n'yanga donc la bête d'amener. C'est vous dit. C'est vous. Maintenant, na bon, ouais, avec golf ou golf ou là. Il veut jouer là. Non, femme. Jackson Trompa. Mais c'est gagné. Faut aller là. Il est donc dans le sens. J'avais sans le bon, avec 7 ans. Avec 7 ans, bon, parce qu'il est donc là dans 2018. Ah ouais. Théoriquement. Ouais. Ah non, moi j'ai un mais là c'est free. Mais il faut c'est Bamana qui tout le temps Bamana qui finit mais est-ce que tu as choix? Ouais, Jackson ah bon, je pense ne va blâmer ne va blâmer non Benny Ketchugo voilà Benny Ketchugo voilà ouais non mais est-ce que Farali Gana quoi non c'est la vérité directement menani est-ce que ka yoroyi mina kabala doni parce que je me rappelle 2022 ou 2023 donc nega yeko foloke o kala so te réseau quoi donc là so imana me succès ni effectivement ça dans le je me rappelle très bien big respect à mes gars et Crimzy c'est un pote vraiment et Chougezi là nous limite là je me rappelle très bien donc ne keko folo qui c'est vrai mais à do est-ce que fait no ali Crimzy ramasser à quoi ça mentir ni Karim Chloé na quoi est-ce que donc do da la fin fait tout no bay la belle à l'air quoi ouais nere boulonga adam ne ça fait plus de 10 ans ni pierre bouté ne boulonga voilà maintenant quoi donc vraiment talent rare de bien non ouais au clé de l'ouest non donc ni ko ndamne dina fiya fa tout parce que déjà 6 ans ko damne di non ko damne c'est là que le début vraiment ma fo be ga fo ko au clé de ani est no top ni Jackson Trompa de bala ka fo be ga fo kuma no artiste ma donc la de ko béré wa bouchi droit et ma fo ma donc ami boli gana doni et ce sont des semi-freestyle là donc on a ñoga donne quoi quand même ne on club la ñéré ma fama mais na me quoi un show les gars ma fama parce que c'est 100% hip hop c'est 100% du rap c'est 100% du manenga donc à Berido voilà c'est la musique quoi donc on a facile à donner donc après amena fendo ko be ici c'est BK au freestyle ka fo BK fo ko amen 9 TV télé sur la clinido donc là on a damné est-ce nous de là où Jackson bon c'est quoi avec j'ai pas ko droite ko re ko droite donc là il y a madame né est-ce nous top là d'accord donc clinido kojo Kele ya jule no una nene ko funga boy go leskila nese go ta jara bi jule yene no te ko jara bi jule serana wallahi nese go ta kele ya jule no una nene ko funga farela ngo nese go ta jara bi jule no eni ani mo baya jara bi kale de mo bala wala ma fulonela ali makaro tun jarabira ni eta salela go sibae iba soro ba jere musharla sige dunya mati dia na mo wala maloya ne ko lovu de do uya fonye ko lovu ma fulona ne ko yarabira ugo on bikan dan kelema ne na dan kelema ne la sedia dan kelema
nena dan kelewa nena chérie à la so Iene no te boy yara vi jule se Iene se gota kele ya jule Una nene ko funga boy ko Ngone se gota yara vi jule Je pense que les mandingues, bon, moi faut penta. Pour moi, les jarmes, enfin, moi hepta. Musique donne en bas donc heptatonique parce que musique qu'on a la pentatonique bien, heptatonique bien, hepta des mandingues pur. Donc niveau là, les mandingues, on t'es ni jar qui a chaya quoi. Voilà, t'es ni jar qui a chaya quoi. Non mais il va reprendre. Est-ce que vous voulez faire le nouveau sens ça? Il t'a montré caméra job. Hepta ni non ta dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na mɔgɔ minnu b'o dɔn c'est des connaisseurs bɛ misiki kɔnɔ yɛrɛ de mais vraiment peut-être ɲɛfɛ Inch'Allah amna kuma ka ɲɛfɛ Inch'Allah problème foyi tɛ jeune frère dɔw bɛ yen nɔ olu fana kulo mɔgɔ bɛ a la ka bɔ c'est vrai voilà parce que caman bɛ ka dɔnkilida kɛ bɛɛ bɛ ka boli succès mais musique yɛrɛ dɔnni a temps tɛ mɔgɔ bolo tuguni quoi c'est vrai donc a bɛ ka kɛ fɛn dɔ ye a bɛ ka jouer an kan trop non c'est vrai donc o kɔnɔna la vraiment mɔgɔw ka kuma ninnu lamɛn ka ɲa est-ce que o bɔra ka dɔnkili min da san instrument tɛ mélodie tɛ mais a bɛ ka kuma minnu fɔ bɛ ka fɔ a kɔnɔna la ni prononciation kɛcogo Jackson ça tape c'est vrai o tɛ a donc an bɛ boli an bɛ na Jackson tɔgɔ la dɔɔni quand même ne kɔni ye réchauffé la Jackson trompe ouais Jackson Asona kunu joya ma orela bi ame sanfɛ Asona kunu joya ma orela bi bɛ ban fɔ Asona kunu ɲani ma orela bi ame hɛrɛ la orela bi ame hɛrɛ la Oh God, oh Dieu, thank you ame ka fɛn fɛn ɲini o ka ɲe ame ka wari ɲini ame ka tɔgɔ ɲini o dɔn ame ka muso ɲini ame ka denu ɲini ya sɔn la Je sais que tu as des bâtards. Je suis fier de moi parce que je suis un artiste. Je suis fier de moi parce que je suis un guerrier. Mon ami travaille dur, cherche la connaissance que pour moi faut pas trop parler. Toi ou devais saigner mais à tes malos. Barricade ben mais à tes tout corps. Dans ma tête, ma tour a changé. Asona pour nous joindre ma orela bi à mes sans faire. Asona pour nous joindre ma orela bi bébon fort. Asona pour nous nyani ma orela bi à mes herela. Orela bi à mes herela. Oh God, oh Dieu, thank you ame ka from friend yo kanyi. Ame ka wali ina me ka tomo ni yo don. Ame ka muso ina me ka denu ni ya son la. Mine donyo be wuli ka bose ka kila ka temila Wakubaria te Benika waka tire do à la bolo Le jour que moi aussi je vais bosser Serait mon jour jamais en te wele tani wali Tuma be abako kika tani ni bain Isha siri na bose pour Afrika manu Le jour où tu arrêtes là le wise Le jour où tu gagnes
mɔgɔ bɛ fɔ ne ni ka balani ne ni ka balani ne ni ka balani nka mikoro juru bɛ n dala mɛ ka figu figu na ye o na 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 o na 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 na. Non, c'est bon, trop, Merci. Donc, quand même, le tournant. Ouais. Non, il y en a trop. Est-ce que le cœur chauffe? Et Jackson, on a Tasmara, toi. Donc, vraiment, il t'a une belle jarre à son nom. Ouais. Voilà. Et moi, donc là, vraiment, talent au point. Au bana quoi. Ouais. Au moins, il y a des pics à faut qu'on ait au fleur de talent. Donc, au Beniga, jarre d'eau quoi. C'est vrai. Vraiment, à Danilo. Donc là, je suis ouais. Amena question de sang. Est-ce que ouais. Nous avons un problème de quand faut problème familial, si tu as la musique qu'on a là, tu as donné fin. Bon, mais à la temps, parce que voilà, donc là qu'on a galère au banc quoi. Moi, faut en faire belle. Chaque fois. Il be dollar bi sini dɔwɛrɛ bi ɲɛ quoi mais wagatiw tɛ kelen don dɔ la i bɛ fɛn dɔ gɛlɛya sɔrɔ fɛn dɔ la mais don dɔ la i b'a sɔrɔ i lafiyalen don la mais ne bɛ ala tanu problème ko famille kɔnɔna la ko problème dɔ de bɛ n da la min bɛ se ka empêcher ka dɔnkili da je pense que o de ye essentiel ye n'a bɛ se k'i bali ka dɔnkili da donc artiste kan ka jɔrɔ o de la o problème foyi tɛ n ka société kɔnɔ du kɔnɔna la quoi voilà donc ala tanu Dieu merci Dieu merci o tɛ sigida kɔnɔna la hali gɛlɛya misɛnnin dɔw tɛ yan non bon sigida kɔnɔna la gɛlɛya foyi tɛ n kan parce que déjà hali concurrence foyi tɛ non bon concurrence tɛ ban o tɛ ban ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔna la quoi mais essentiel ye k'i ka objectif ye min ye i b'o de viser dɔrɔn et puis tu continues ma donc mais ne yɛrɛ en tête personnellement fɛn tɛ yen quoi ne tɛ concurrence ne ɲininka concurrence tɛ ne la ne concurrent n ka musique de voilà non c'est de ça non awla ma fɔ ko life goes on la vie continue voilà donc vraiment a tɛ tɛmɛ o si kan mais o kɔfɛ nin wagati la i ka production bɛ jɔn ka bolo kan bon comme d'habitude depuis minnu n ye musique daminɛ minnu ɲɛna o b'a kalama ni n ka producteur minnu y'a daminɛ depuis le début hali sisan n'olu de bɛ baara la n ye i tɛ fɛn o fɛn kɛ a si ma kɛ yɔrɔ wɛrɛ mɔgɔw bolo a bɛɛ kɛra n yɛrɛ ka beatmaker de bolo voilà c'est nous n ka producteur bɛ c'est nous DK Music n profiter nin yɔrɔ la k'a fo même ale de ye n ka chef d'orchestre ye hali n ka live la ale de b'a coordonné fɛn bɛɛ voilà c'est un maestro lui aussi live là ça donne ça et Jackson trompe pas donc là il y a le club là est-ce que nous voilà d'une fois 600 donc il y a référence sur une fois une wagati là donc là t'es quoi il veut dire qu'on a surtout carrière quoi souci misɛnnin dɔw bɛ yen nɔ ko dɔw bɛ yen nɔ i bɛ fɛ mun ka bila règle c'est comme si mun ka fɛn mais a tɛ k'a abouti quoi mais i bɛ se ka mun fɔ an ye o la o yɔrɔ la sisan quel souci diɲɛlatigɛ la ko bɛ daminɛ ka gɛlɛn n m'a faamu mais fɛn bɛɛ fana ye courage de ye i mana kɛ ko o ko la a kɛra dɔnkilida o a kɛra fɛn wɛrɛ o courage dɔrɔn de bɛ se ka ko bɛɛ lataa ɲɛfɛ n m'a faamu mɔgɔw bɛ nin kuma fɔ mɔgɔw bɛ nin kɛ ou bien jugu b'i la bon olu bɛɛ ye kɔfɛ kow ye quoi ni ko bɛ ka ɲɛ ka taa jagoya don i bɛ kɔngira sɔrɔ i yɛrɛ la olu ye jagoya de donc courage de ye fɛn bɛɛ ye ne ka kuma ye mais famille na souci foyi tɛ yen nɔ non bon an yɛrɛ fɛ yen misiki de bɛ yen je vois an yɛrɛ fɛ yen an ye bɔbɔ jeliw de ye bɔbɔ jeliw ouais je vois bɔbɔ mais Jara, je sais pas. Ouais, c'est qui? Non, c'est d'accord, d'accord. Est-ce que vous avez fait? Non, bon, moi, c'est qui? Voilà, moi. Donc, on fait musique, ben non. En bangera ka sɔrɔ ye an fa bɛ fɔli kɛ an baw bɛ dɔnkili da donc basi foyi tɛ yen nɔ quoi olu yɛrɛ jɛlen don n'o ye olu ye diyagoya ye effectivement mais donc mais actuellement yɔrɔ min na sisan golf kɔnɔna la souci ba tɛ yen kosɛbɛ non fɛn ba tɛ yen parce que n bɛ Kalaban de ma déménager ka na golf la a ma mɛn sisan ma donc fɛn ba tɛ yen nɔ fɔlɔ o kelen de don o kelen don nege minnu bɛ yen an n'olu bɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ donc i m'a fɔ wa o kelen don an ka jɛ an ka fɔ ko zu ɲɔgɔn fɛ i m'a fɔ zu vraiment fɛn tɛ kɛ taa dɛ ok a da o kelen de don reste in peace ala ka hinɛ ala ka dayɔrɔ suma c'est un peu triste quoi bon o kɔfɛ non est-ce que cɛ fana ye wara yɛrɛ cɛ senu bɛɛ est-ce que
Ouais. Cɛ sinu tɔgɔ sɔrɔ mana wɔnɛ. Non a ma nɔgɔn. Hali sinu tɛ sigida o sigida quoi tɔgɔ sɔrɔ mana wɔnɛ i m'a faamuya. Non bon i bɛ Bamakɔ n'i ye Bamakɔ quartier bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. Ouais. Sinu i bɛ taa sɔrɔ n'i bɔra Kalaban i bɛ Ɲamakɔrɔ quartier donnen don ɲɔgɔn na quoi. Artiste n'i donna quartier kelen na a tɔgɔ sɔrɔ ka nɔgɔn. A ka nɔgɔn trop. Mais Senu yɔrɔ min mɔgɔ baden m'a dɔn Senu ka bon dɛ. Ne yɛrɛ dabali de bɛ ka ban o la. Mɔgɔw bɛ Senu a bɛ san 10 bɔ hali Senu b'a fɔ k'olu ma se Senu yɔrɔ dɔw la. Donc Senu ka bon quoi. An ka kɛnɛ fɛrɛlen don mais ka Senu minɛ a ma nɔgɔn c'est pas très facile. Donc je pense que n t'a fɔ baarabaliya mɔgɔ dɔw ka baarabaliya bɛ fɛn dɔ mais cɛsiri fana b'a lase mɔgɔ ma. Cɛsiri b'a lase mɔgɔ ma parce que chaque fois i n'a fɔ m'a fɔ n ka baba kɔnɔ cogo min na dɔnkilidala ye baden nka dɔnkilidala bɛɛ tɛ se quoi. Chaque fois i t'o mot dɔw décortiquer ka baba yɛrɛ bɛɛ i tɛ ka baba in bɛɛ da san. Mɔgɔw ka décortiquer mɛn ka sɔrɔ sans instrumental quoi. Ok. O tɛ wa Jackson. Ala ma ne baba kɛ fama ye. O de la u bɛ ne wele fantanden mais n bɛ kɛ fama ye fo n denw ka wele ko famaden fils de Bossa ou bien fils à papa baba mideli yafa ne man jo t'a la ne ma dabɔ ka sɛgɛn fɔ dunya ye bana bi mɔgɔ la ma kun t'o fura ye i ɲana caman ma baba m'o kalama hali n'u mana an sama du a la ni Ala sɔnna ɲɛji tɛ bin dugu ma. Baba Ala bi ma dɔn ni yɛrɛ ye ko ka ca mɔgɔ ye nin bɛɛ ti kɛ kuma ye dɔnkilidala ye baden dɔnkilidala dun bɛɛ tɛ se musikidala ye baden ne fa dɔnkilidala dun bɛɛ tɛ se. J'arrive à chaque fois il faut que non bon avec na émission kɔnɔna don n bɛ donna parce que mais i ma fuma baba kɔnɔna la comme kuma bɔra fin partie de kan c'est pourquoi n y'a tigɛ dɔnkilidala ye baden niveau ye an b'o de la toujours. Il faut toujours faire des créativités, il faut que des créations plutôt. Il faut que créativité et artistique à chaque fois. Il y a tout qui réfléchit chaque fois qu'on a fait un courant d'or. Moi, mamie, careful quoi. Donc il va y avoir un point où nous faisons peut-être à la la fois au village si c'est hors la journée quoi. Sinon donc il a la et puis BBC. T'as la même malien artiste belle. N'est artiste bas dénamé. Talent bas de malien. Donc malien artiste on est démarquant. En dɔrɔn tɛ quoi. C'est vrai bi mɔgɔ dɔ Ala ye chance dɔ nɔgɔya dɔ bi débrouiller a yɛrɛ ka bɔ. Mais il y a des gens aussi minnu m'o chance sɔrɔ. Donc ni Ala ye se dɔɔni kɛ mɔgɔ min i bɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ i ka se la hali coup de fil kelen dɔw ka coup de fil kelen dɔrɔn a bɛ kɛ diɲɛ fɛn bɛɛ. Donc an ka artistes dɛmɛ i m'a faamu voilà je pense que. game kɔnɔna la. Voilà. I y'o min fɔ mais n bɛ fɛ ka fɛn dɔ profiter ka fɛn dɔ fɔ vraiment i b'a dɔn an bɛ Mali de la quoi fɛn dɔw bɛ yen nɔ c'est pas du tout facile quoi. Imaginez a bɛ komi e de kan ka kɛ Senu représentant ye nin wagati in na quoi. Est-ce que tu vois. Imaginez ka Senu bɛ cogo min na ka tila k'a ye ka tila ka a wuli quoi i b'a dɔn Senu bɛɛ de kan ka bɔ i n'a fɔ ka kɛ ka muru ye quoi. Normalement ni ko b'u cogo la quoi tu vois non parce que i yɛrɛ ne bɛ a jateminɛ i ka fɛn o fɛn i bɛ i ka quartier de bila fɛn bɛɛ ɲɛfɛ quoi. N y'o de fɔ n delila k'o fɔ n ka kuma dɔ kɔnɔ. Vraiment ouais. Ala y'i garisɛgɛ bɛn yɔrɔ min ma Ala y'i bɔ yɔrɔ bɛn yɔrɔ ma n'i ma o minɛ ni fierté ne m'i disi gosi n'o ye ne t'a dɔn ni banni yɛrɛ la i bɛ kɛ fadensago ye quoi i bɛ kɛ yɔrɔ wɛrɛ voilà i bɛ t'i kungo fɔ dugu wɛrɛ la c'est pourquoi n y'a fɔ Senu don ni maa min banni yɛrɛ faso la i na t'i kungo fɔ dugu wɛrɛ buya y'o fɔ n ye baro kɔnɔ ko n ka Senu ka jansa fasa duma na n ye n balimaw fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ k'anw faso jansa duma. C'est vrai, buya de y'a fɔ n ye baro kɔnɔ dɔrɔn. Est-ce que u bɛ fɛnw tigɛ de quoi. Non baro kɔnɔna don quoi. Cɛ ju mais i bɛ taa i fɛ dɔɔni dɔrɔn non n ka cɛ ou bien. Buya y'an to baro kɔnɔna de la a ko ma karisa a tun bɛ n ka programme na a mɛnna mais a ko ma ko karisa i bɛ ko o ko la i jija i ka Senu fasa teliya. C'est pourquoi Senu fasa kelen kɔnɔ n y'a yira buya y'a fɔ n ye baro kɔnɔ ko n ka Senu ka jansa fasa duma na. Donc n tɛ ko in kɛ ni kelen n y'a sɔn kɛ a y'a après n ye n balimaw fara ɲɔgɔn kan Senu artiste minnu bɛ yen n kɔrɔw b'a la n dɔgɔninw b'a la an jɛra ka remixer ɲɔgɔn fɛ. Ala sɔnna o kan ka bɔ remixer o clip kan ka na bientôt inchallah. Donc je pense que faso de ka bon ni fɛn bɛɛ. C'est vrai. Non là vraiment danni don mais Senu ka yɔrɔ dɔ man ɲi nɔ dɛ kana to ka fɛn ninnu tigɛ quoi. Fɛn daminɛ i m'a faamu o kelen de don vraiment tango don quoi. Ouais effectivement tango ko de don vraiment o yɔrɔ faamuna kosɛbɛ Senu donc là Jackson an bɛna kuma min dayɛlɛ dɔrɔn o ye actuellement déjà i ko k'i bɔra Segu de ka na donc vraiment ni i bɛ ka dɔnkili da cogo min na tan
c'est comme si Segu ton dugu bena ton de quoi Segu wa dongli ni mo me ga datro ni Segu ba ga daiwa donc afo wa ni boss Segu o beniga c'est pas une question afko c'est du village ou région même pas ali kaika dongli da chugo abe donc afo wa ni kaisen e man famia donc mais il be ga da ni ma fo ki be Segu mo ta donc vraiment o fana fendo e fa kan trop qualité na man ba vraiment mais rep sega mun fo ani concernant Segu musique là ni wakati na joli wa apichugu jumia wa musique tin tu ni ube jumia ni je sais pas ouais bon il va avoir Segu musique be talenté chama ne be mais problème me waro Segu artiste ma konka réseau don juna o re kera wa défaut era caméra la ga Segu kuma ma Segu artiste ma konka réseau don juna ma donc o re kera Segu défaut era Segu rap era la al ni ay Segu rap joli no ami domi go bi a bɛ réseau ko in de ma minnu bɛ son bɔ i bɛ taa sɔrɔ son bɛ bila zandero ni fɛnw fɛ whatsapp ni fɛnw olu t'a dan donc u ka bɔ u ka réseau in labaara ka ɲɛ ne bɛ se ka mun fɔ o ye ne ka kuma ye donc u ka bɔ u ka réseau labaara ka ɲɛ c'était mo de kan d'accord donc maintenant kuma laban mun datigɛ sisan an bɛ taa saison de playback la o kuma ye jumɛn ye game kɔnɔna la Esno bɛ dɔn dɔ a la Jackson bɛ dɔn dɔ a la mais mun de bɛ ka to ka kɔrɔbalenw empêcher u tɛ sɔn ka dɔgɔninw tɛ sɔn ka sira sugu dɔ labila dɔgɔninw ye game kɔnɔna la gɛrɛw la et tout je sais pas n m'a fɔ ma mais kuma dɔw bɛ yen n'i y'a fɔ a bɛ taa sansi wɛrɛ fɛ an ka émission tugu ɲɔgɔnna émission ye mais n bɛ fɛ ka min fɔ question adressée len don an bɛɛ de la bɛɛ min bɛ se ka dɔ fɔ a la dɔrɔn mun de bɛ ka o fɛn o ko empêcher quoi bon kuma min na e mago bɛ ne la a se bɛ ne ye ouais bɛɛ n'i ka kun de don parce que i tɛ se k'a fɔ mɔgɔ fana ma ko karisa bɛ tantɔ ou bien a banna ka n dɛmɛ ka sɔrɔ i t'a ka situation dɔn pour moi i bɛ mɔgɔ min dɔn i bɛ se ka kuma o tigi de ta kan i bɛ mɔgɔ min ka situation dɔn n t'a dɔn n'i bɛ k'an faamu parce que bi a ma nɔgɔn quoi il y a des grands frères aussi minnu b'a f'i ɲɛna k'i yɛrɛ ye mais u b'i dɛmɛ duguma mais olu tɛ fɛ ka ye sanfɛ mais mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu t'a si yɛrɛ de kɛ u t'i dɛmɛ sanfɛ u t'i dɛmɛ duguma i bɛ taa sɔrɔ u ka barokɛyɔrɔ la u b'a fɔ n dɔgɔnin karisa n bɛ tantɔ olu b'u waso ni e ye kɛnɛma ka sɔrɔ e mago bɛ dɛmɛ min na i t'o kɛ donc bɛɛ n'i ka kun de don quoi bɛɛ ni a sugu ka ca quoi donc n'an ko k'an bɛ kuma ko mun de bɛ kɔrɔ an empêcher ka dɛmɛ kɛ n'an ye fɛn o fɛn fɔ an bɛ fu de fɔ ne ka faamuya la quoi parce que bɛɛ n'i kɛcogo de don dɔ de bɛ dɔ bali ka dɔ dɛmɛ dɔ nin fana bɛ dɔ bali ka dɔ dɛmɛ mais a bɛɛ tɛ se ka kɛ kunba kelen ye quoi quand même n'u kɔni sera ka dɔgɔninw dɛmɛ an bɛɛ b'a la denmisɛnninw b'anw yɛrɛ kɔ voilà i m'a faamu donc ni an sera k'an kɔmɔgɔw dɛmɛ a ka ca Ala fɛ avance bɛ na an ka musique kɔnɔna la d'accord mais yɔrɔ min bɛ ka empêcher ou bien Jackson tu es d'accord avec ça ouais n ka cɛ y'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan mais yɔrɔ min mais olu si tɛ problème ye quoi mais i bɔtɔ la de succès de natɔ la je sais pas n bɛ fɛ ka min fɔ quoi i mago bɛ dɛmɛ la moment min na dɛmɛ tɛ na mais succès une fois que succès bɛ ka commencer ka booster dɔɔni dɔrɔn i bɛ bali k'olu de fana kunkolo bɔtɔ ye quoi bon je sais pas n bɛ se k'o bila mun na kɔnɔ i b'a dɔn fɛn bɛɛ ye temps ko de ye quoi ma fɛn bɛɛ ye temps ko de ye ni ko min wagati sera o bɛ kɛ i m'a fɔ ma n bɛ se ka exemple ta min kan i n'a fɔ LP Kirikou Kiri big respect lui ouais kɔrɔkɛ i folen don ma ne ka son laban in na n bɔra ka son min bila kɔsa in na o son in na bon an bɛ ka vidéo ni fɛnw k'a kan an bɛ vidéo ni fɛnw k'a kan donc LP Kirikou y'a ye son in diyara ye n m'a fɔ ma a y'a ta a vidéo k'a ka fo fila ka ci ma ka courage donna a yɛrɛ ko n yɛrɛ n kumana fɛ n ko n bɛ taa nɔfɛ an bɛ ɲɔgɔn ye donc an bɛ kumaw ni fɛnw kɛ i m'a fɔ ma wala i ma donc bɛɛ n'i ka fɛn kɛcogo de don en plus fana olu bɛ na wagati la ko de don quoi i m'a fɔ ma wagati la ko de don sinon c'est pas parce que ko bɛ ban ka mɔgɔ dɛmɛ o tɛ i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ u b'i ye baara dɔ de kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ u b'i ye baara dɔ de kɔnɔna na nin baara in ka ɲi nɔ bon nin filɛ yɔrɔ min na sa talent bɛ nin na sa n'a ye nin pousser dɔɔni dɔrɔn a bɛ wuli ou bien a ka nin son in filɛ nin sa ni nin son in n'an y'a dɛmɛ ka fɛn dɔrɔn a bɛ wuli o temps kɔnɔna na u bɛ se k'u seko k'i i m'a faamu o ye ne hakilina ye même hali Darkew yɛrɛ Darkew fana ye vidéo k'a kan ka ci ma donc n ka foli b'a ye. D'accord. Ok, foli belebeleba bɛ se docteur ma ne da ka teli ne i m'a faamu big respect à big bro Derkeba docteur parce que souvent ne da ka teli quoi je suis un peu voilà donc olu bɛ faamuya donc vraiment bɛɛ bɔra san k'i ka point de vue fɔ bon ne bɛ se ka min fɔ k'o dafa tu sais i b'a dɔn kuma dɔw la mɔgɔ minnu bɛ gɛrɛ hadamaden na quoi il faut que
ne bɛ ka gɛrɛ Esno la ne k'a faamu Esno e yɛrɛ mago bɛ mun de la quoi e bɛ ka fɛn dɔ ɲini ne bɛ k'o ɲini ne bɛ gɛrɛ la k'e k'o kɛ ne bɛ se k'o kɛ non c'est pas facile c'est pas facile bon mɔgɔ minnu bɛ gɛrɛ grand frère la caman o t'a faamu k'a fɔ grand frère fana mago bɛ level dɔ de la o bɛ k'o gɛn je pense que waati dɔ la i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ fɛn dɔ ɲini e fɛ e bɛ k'a ɲini mais a sɔrɔli e bɛ se k'a lase aw fila bɛɛ fana ma ni occasion ninnu fana nana souvent il faut le partager profiter voilà i b'a to i dɔgɔnin fana ka profiter n'a ye quoi n kɔni bɛ se ka min fɔ o de parce que Mali la an fɛ yan nɔ kuma ma nɔgɔn non bɛ ka i bɛ ka ni m'i farati ka kuma cogo sugu dɔ la dɔ b'a yɛrɛ kuma bɛɛ n'i ka faamuya kɛcogo de don mais min ka ɲi an ka point de vue ye min ye ɲuman na an bɛ se k'o de fɔ mɔgɔw ɲɛna mais an tɛ mɔgɔ si critiquer quoi d'accord o yɔrɔ fana diyalen trop donc an bɛɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ wagati la quand même bɛɛ mago b'o de la quoi un homme ni i mana mɔgɔ dɛmɛ ka difficulté kɔnɔna la n'i y'a kɛ ka sɔrɔ i ma foyi penser a kɔfɛ hali n'a tigi sera level sugu dɔ la quoi a kɛ o kɛ k'i ye quoi a hakili bɛ na moment min na mɔgɔ b'i la i se ni fitinin k'a ye quoi il sera reconnaissance envers toi donc c'est ça qui compte quoi vraiment an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an mago bɛ dɛmɛ la wagati min na o de ka ɲi trop avant que dɛmɛ ka taa se yɔrɔ dɔ la c'était trop tard ɲɛ b'a la n seko tɛ tuguni a bɔla ka ban n bɛ sɔrɔ ka se komi kɔnɔnadiya ye o ye k'an profiter karisa la de c'est le business on tient fɔ vraiment an ka ɲɔgɔn dɛmɛ wagati la ne bɛ se k'o de fɔ donc an bɛ boli ka na dɔɔnin tuguni donc bɛɛ ye Jackson Trompa ka qualité ye ka fara Esno Top kan donc mais e y'u ka similaire de mais est-ce que u ka son ça sonne i m'a faamuya peut-être e bɛ k'a ye réseau sanfɛ TikTok ou bɛ fɛn dɔ sanfɛ mais n m'a faamuya olu bɛɛ de don mais c'est comme si k'a jouer quoi ni n ko ka jouer en playback quand même ne de bɛ se k'o sentir sisan parce que ne de n'u bɛ ɲɔgɔn kan a bɛ i n'a fɔ prestation de don donc quand même ne fɔlɔ de bɛ kɔni bɛ diya ta fɔlɔ après a bɛ sɔrɔ ka partager non i bɛ damu ta i ma mɛ damu ta quoi filɛbagaw b'a sɔrɔ i m'a faamuya donc o kelen de don donc an bɛ boli ka na an bɛ o daminɛ Jackson na après an b'a finaliser ni Esno Top ye Jackson Trompa Jackson ti fini de quoi ouais Esno donc glene de vraiment ka fo be ka fo ici c'est BKO Freestyle ça se passe sur Nef TV Shina me pa me mine ka kanta man ananga kova me faba kono nigga baby plagi kana fen fwa man ananyo na chama me movement ono shina movement de just no gote andala mananga baby kuranu be ku cream abu kuna nege ka informati urela nga paute na jo shina movement de job shina movement de job shina movement de job yeah, iko te koshina kati Fupate a plane kati wanta yeah, Johnny bega kono Krimuni Anthony bega plano sigi yeah, Nyebulo bega taga fla Fupate fana nena jaga yeah, Shumano go me wele badman Medugu manager me wele usaf Baby girl, wili yu babai Itanga mi femi kibe banga bojo la move awe gulubai Shuko no besta Atone gamblara comme ça nena Johnny wayu Atele iri miga shuna dae nana ye Itale kite boy dae bana ye Fatile kibe plone nga go Mami bila iba fite go let's go Fuck you nigga bitchy I love you nigga pushy Oh my brother Mati babe kankono Nango teta beke kele Jamen jufe Shina me pa me mine ka kanta man Ananga kova me faba kono Nigga baby plagi gana fen fwa man Ananyo na chama me movement ono Shina movement de just no gote Andala mananga baby kuranu be ku cream Abu kuna nege ka informati Urela nga paute na jo Shina movement de job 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 Kramo Kenya ne Mali Ne bebo Mali Nyani bama fonene nga manu bega fame nyanga misuda nyarenya Netara seku Afrika manu kale kanfanga yele jagagu Hallelujah mama sama kaula munebula yeah
en profiter. Chou kratin, mais chou na nyogo ngadoro. Alpha Lambertini, Jane, Moroya. Moro danse, Beningania. Afanga falu ya kula trompa. Kuka juru benanga die kumase. Die tumase. Die tumase. Tumase. Die tumase. Suri S9. Mat Maracuda. Yeah. Mananje Alda Shuku. Non, Dano. Jackson Trompa. Ils sont partis d'obligés parce que maintenant, je peux dire que les Beka Freestyle à l'événement bien non. Chaque mois on fait. Donc à peu près une édition qui est à peu près 36 éditions. Donc en même temps tout le temps. Donc Jackson Trompa de là a passé 5 ans. Donc sont répétés en chlore don quoi. Il m'a même ratour don dans la mais aucun ne don. Donc vraiment merci. Aucun ne don. Donc tu sais qu'avec la boîte de souvenirs là. Namadia il va faut que ça donne. Donc vraiment avec Boulgata et Esno top là. Topu. Tiens, il me réseau femme tiens. Ici c'est BKO Freestyle. Yeah. Voilà. Best man Nenani falu baby nyana nema. Ikadi nyana nema. Dika. Ali nitunya fone nyana tuti dala. Kone bina manyu madasara. Wasanta mane fili jarabila. Meju koma fushi sara. Osoni netu mena tiga bella. Elena na love do masa wanema. Netu mana. Baby netu mana. Tumi fagafu. Netu mana. Nadeni netu mana. Netu me fadu. Netu mana. Jarabi tu mana. Tumi fagafu. Netu mana. Baby netu mana. Netu me fadu. Iye kobe totala ite toro. Panami me mede yodogo toro. Wame feki kesu na ni faride. Wala sanga sega baba to wamai. Uine nina. Iteru ine nina kika farana. Uye gosila nene bro. Inalu igo sila epide farana. Kogo didi ya nyamo kola di misa. Ni mika di epe nebo nyini. Ele sona kake fedi kutu mana. Wani nyere so kike ni misa. Ugo ika furu igo furu. Kwele mabuni nete teche were ka furu la. Kanu jala nye ine mi makari ye. Minkenye ala kake baraji. Netu mana. Baby netu mana. Tume fakafu. Netu mana. Nadeni netu mana. Netu me fadu. Netu mana. Jarabi tu mana. Tume fakafu. Netu mana. Baby netu mana. Netu me fadu. Wallahi deni naligera here yema. Inana samani sonjala. Musoto bechele de yendu sukunta. Yesi gola kuma de filimuma. Adonga fike wale de jarabila. Nansara biamala paradila. Ne dia nyama uyo kanuma no honde dia jalema ni mi kwa bi fe ifana te ko fe mo ko te dia be kanu gele musonyu masoro mandi tubuni ala maneta ino wondi ne nyo washima seri on sere kanya ikadia nyabe ne lingunde la tulungeta fe ka sampa kanya ikabonu tanunu efe bana dawe ali nitunya fone nyana tute dala one bina manyu mandasara wasanta mane fili jarabila umeju koma fushi sara gosoni netumbe na ziga bella edena na love do masa wanema netu mana baby netu mana tume fagafu netu mana nadeni netu mana netu me fadu netu mana jarabi tu mana tume fagafu netu mana baby netu mana netu me fadu no manyin ni la ne do ngay sarde no manyu so no manyu sora Esno bramine non quand même non dans une lero non effectivement mais et on est ega je sais pas ma faut comme na quoi on est et menton quoi ouais et c'est avec et manyu do soro non ça dit souvent mo bi menton histoire la calé quoi surtout hier na fa mo be fando la ko maro do do baro fi ale de manyu soro effectivement ça le fait guerre ni e do sora
Parce que devant on a l'air de voir question posée. Ah ouais, c'est vrai. C'est pas voilà. Pas le mignon carré. Est-ce que tu vas me bloquer? Non, c'est simple, oui ou non. Effectivement. Non, vraiment, son. Je peux dire qu'il faut vraiment les chances sur le biga son in mes temps. Ouais. Les son TikTok de cas. Yeah. On est réseaux sans faire vraiment. Mais quand je joue tantôt quand la main n'est chien, follow vraiment. Donc toujours ne bon faut bien quoi. Au-delà fan chama bolo ko donc quoi. C'est quoi la musique? Donc li comment mon mec a fort. Comment la mega comment toma koro mi ka se ka fara on quoi. Il m'a formé. C'est ça la musique. Vraiment bro, comment taro mena mi fois quoi. Vraiment tete manin kan quoi. Donc clean do est no top. Top où? Tenez, j'ai envie de prester quoi. Plateau inclin non entier. Ah ouais. Invité les gars. Et vraiment et ame boli juna kana esno là. Donc vraiment esno et déjà ne cliente en beba kalama comme messina. Esno ka comme messina ni watina. Fonité réseau sans faire sonner ba donc quoi. Oui, palais. C'est vrai. Le 28, il est vendredi. Et ma femme, SNOB palais là. Qu'est-ce qu'il y a un peu de hooliganisme? Après, je n'ai pas là où comment faire. Il veut oublier qu'il joue. C'est de ça. C'est de ça, vraiment. Donc là, SNO. Oui. Palais, n'est rien quoi. Palais cadron est là quoi. Ouais. Comment on a senti normalement ni sinu ka go bo sinu dron palais est-ce nous manga dakabi sino ka miri ko palais ka chogo la quoi normalement c'est vrai ka kla na fara bamako kan quoi ouais quartier ni fion fani mum be no e ka fani be bolon be kono non c'est vrai wo tien re de ni ma de ça jarabi fara la e ma famia donc o glene do vraiment il se ka muni fo ani palais ko ina quoi vraiment d'accord d'abord ka fanga fanu yana ko en bebege olude kama ame ko la ka shanya la ka taxi 7 ka dongli da ka war nyini ka clipu bo ouais war ba don clipu la bebege pour que ka fanu de la nisonja pour que golle la content je pense que donc là be comme examen et il be bara do de ke en fana ba en diplôme na dom na o ni bon kelengele no concert don donc ka fanu be wole ame femme ñinu wu fait o yo ko boka ta ambiance ga ñon fait concert a te ka tia kuma bete quoi iba artiste ga concert ga wakatu de bana donc concert kon na la concert ni ñon ci artiste be baram ge fana aba be ga fanu ga ma warde be do la et puis avec glane effectivement donc o be ga fanu mun ga ma fanu wolé de jawa tere delli de mais jawa malente karaware esto ibaro ko malente karawa no bo ame malon delli mais c'est ça esto non mais ni fera vraiment faut quoi ibaro mun ngo jo jagwa de effectivement esto mun nga foko ina fo 600 esto kadni ne be fait ka bo pratiquement mais esto no téléphone de konna la ou be mai chowa wala mais ne be fait erreur kata esto ko concert la ma kadni quoi c'est vrai il m'a famille bien fla terre est-ce nous cadné quoi mais est-ce que c'est la peine à fokone de la negata est-ce nous concerne la amaso la cadné de o sebe de be tadi ouais femme se na balgata o la peut-être o ala ga la tikedi no jam sinon o sebe de be bo jaguar ni ko kiye mo won kanu ni be bo jaguar c'est vrai donc vraiment o fana go kuma wore juste be go famille et ami RDV di Bema le 28 de ce mois donc on est vendredi samedi sur prochain c'est le samedi voilà c'est le samedi prochain samedi sur prochain non c'est prochain et ouais tu es le maestro donc concert nala sonama samedi natade do inchallah be ga ñon soro palais de la culture là tigeo bora carte bora déjà comme malé on bo tigeo préventi là donc tigi dogma ni juli bon no malien be ma 2000 francs 3000 francs tu ma dogon non bon c'est bon parce que ñemi fi no fan na tu muso ani demsanu negatala et puis ame wati ngono san jamana ga gelen quoi donc pour que kan ma be ga segi yara ko no et no ga ka 2000 francs 3000 francs et puis ko damna do quoi concert folo do nga bomako salle dota une chien folo ko quoi voilà donc a faut tout na
400 o y'a bamanangalama ye français la o ye 2000 francs ni 400 tɛ mɔgɔ ni 200 bɛ fila ani 20 togo voilà ouais 20 togo tɛ 20 togo fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn voilà ça passe quoi donc vraiment an bɛ RDV di bɛɛ ma samedi prochain an ka ɲɔgɔn sɔrɔ palais de la culture la an ka taga fɛn bɛɛ yira ɲɔgɔn na Jackson Trompa e yɛrɛ bolo cɛ an ka soutien normalement cɛ an ka soutien ka kɛ dɛ ni kuma bannen don ni kuma bannen don cɛ bɛ mun fɛ Rastamani ka duwawu ni kɔnɔ ja san y'a wuli a bɛ ci cɛ jɛlɛ yɔrɔ i bɛ ka yɛlɛ dɛ yɔrɔ ko cɛ yɛrɛ la quoi Rastamani a ka duwawu bi man di a tɛ di diɲɛ kɔnɔ courage tɛ mɔgɔ la ka Rastamani non tɛgɛ minɛ quoi non cɛ jogo ko non non a duwawu kɛ ala sɔnna ma ambiance dɔrɔn de bɛ sa vraiment an bɛ duwawu de kɛ hali bi ala ka parce que objectif tɛ dɔ wɛrɛ quoi jama de ka bɔ o de ye résultat ye c'est pas une question d'argent mais jama de ka bɔ baara dɔ de kɛla a résultat ye jumɛn ye a ka dɔn k'a fɔ ko ko public dɔ fana bɛ Esno tɔ kɔ quoi o de fana ye fierté ye quoi i m'a faamu o dɔrɔn de ye fierté ni Esno ye ni jɛ dɔrɔn maliyɛnw ka bila u kunna quoi o fana ye i ka carrière a bɛ segin kɔ cogo sugu dɔ la quoi mɔgɔw t'o de faamuya quoi surtout concert fɔlɔ mɔgɔw k'a faamu an ka force di ɲɔgɔn ma o b'a to baara bɛ doubler ka taa fɛ quoi donc vraiment an bɛ duwawu de kɛ ala ka to objectif ka éteint an bɛ duwawu ba kɛ o de la donc vraiment o ye mun fɔ a dɔɔni fɔ wa. ayi n y'o de fɔ n k'a ko bannen don ni ala ko min bɛ kɛ o de bɛ kɛ donc an bɛ RDV di bɛɛ ma bɛɛ ka bɔ i m'a faamu nin ye maliyɛn ko ye. Ni ye yɛrɛ ko de ye senu ko de donc bɛɛ ka bɔ i m'a faamu mɔgɔ si t'i faso la i fasoden labila quoi i m'a faamu mɔgɔ min y'a disi gosi n'a faso ye n'a ka quartier n'a ka jamana ye donc n'o kungo sera aw man ka to kɔfɛ o la donc bɛɛ ka bɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ palais la donc mais concert in kɔnɔna la surprise jumɛn bɛ yen nɔ a bɛna kɛ en playback ou bien a bɛna kɛ en semi live ou bien a bɛna kɛ en live. Bon, ni live kun on m'a affiché bon concert live ouais. Mais c'est un playback. Voilà, cela veut dire que concert live comme moi on donne au de mbora nga beatmaker to ko na dega généralement nga concert la lebe en compagnie fan chama donc am fan chama nga ñon fait na la sona ngon ma fo mo yana u ka bo ka ta ambiance be o koro de ko surprise de be kata micro mi na doron nga son kata nga to ka fen do photo ta fen do ya ache est-ce kuma la rona de donc wa yana chama be no lu bita fen do de ke quoi mais aywa effectivement non mais c'est du blague donc vraiment anti amana ka fin fo mi se ga Esno wɛrɛ dun quoi c'est vrai donc an tɛ o kama mais juste kuma la kɛcogo don donc fo bɛɛ ka dɔn k'a fɔ ko artiste a bɛ min dɔn o ye dɔnkili de dɔnkili da ka bere ye quoi kuma tɛ artiste ka baara ye n'i ye kuma dama toro kuma b'a dun fo mɔgɔw k'o de faamuya quoi donc vraiment nin yɔrɔ in tun ye min ye a bɛ fɛ ka min fɔ bɛɛ ye comme quoi mɔgɔw bɛna taa min sɔrɔ a kɛnɛ kan nimisa t'a la quoi surprise caman de bɛ yen u bɛ taa fɛn dɔw ye peut-être u bɛ se ka tɔw ta la mais on me fait de fin Esno fana ta la peut-être que si t'es tout ta la o de fait bien quoi donc me se ka fɛn fana fɔ Esno Mali concert la même fi a bi kuna ni ko ni bana ka ba parce que i b'a un homme mina fɛn dɔ f'i ye o i ne cɛ de bi m'a f'i ye cɛ n'i kɛra cɛ ye carrière de ka gɛlɛn ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye carrière la ka ko dɔ de kɛ o cɛya dɔ ye est-ce que vous voyez c'est très important i ka namɛ a bi kuna palais mana kɛ cogo o cogo a kun kan ka kɛ ten de ala ka latigɛ de mais cɛya hali cɛ de ka di ala ye quoi i m'a faamu hali ni i ye mɔgɔ 10 de sɔrɔ palais kɔnɔna la ala kana cɛ janya ala kana kɛ dɛ mais ala ka lajida ala ka kisi non kuma tɛ se ala kali i m'a faamuya donc il faut talent b'i la quoi fɛn b'i la quoi mɔgɔ mana taa quoi o fɛn in bɔ i k'a yira olu la quoi
est-ce que il be ntarma futu mna il be donjan sira kuma bo jumeni donjan o chier quoi mais be carré janké quoi inchallah funia blawen sa na quoi sunu carré janké palais ti fouille a kono palais non wode kisi sa ma ngane tawati 600 non la na ke non lo kuma ma I don't know donc vraiment au clean do am be invité Beka Bo le 28 anga ñon soro palais là anga ta fin du ñeira ñona ni ala suna donc surprise chama ne be no ticket c'est 10 000 francs et quartier 3 000 francs c'est pas ça voilà donc là depuis qu'on t'a là on ticket quartier voilà ticket quartier donc imaginez mon clean repéral ni fla francs c'est de 5 000 francs c'est tout clean do anga anga la ça bana les gens ticket warga chai ma ni carte warga chai ma 5 000 diam on dit trop o da bana donc vraiment il y a tes jobs donc ami boli gana Jackson Trompa là et Jackson Trompa il ka ni watina projet jumain ni bolo ni watina là donc il ka production bi jonne ka bolo kan voilà c'est un peu ça quoi ouais bon la production au côté oro là ne yɛrɛ de bɛ n ka son bɛɛ kɛ ma studio bɛ n bolo n ka so kɔnɔ je b'en fɔ ma n grand frère n'o ye Labuzu ye n b'a fɔ ale de bɛ Salfu Keita ka dime jouer m'en fɔ ma depuis n fitinin n b'ale de bolo fo sisan ma donc ale de ye studio minɛnw ni fɛnw bɛɛ san ka di yan pour que n ka to so kɔnɔ n ka baara kɛ n kana taa yɔrɔ si n ka studio bɛ n ka dilan kun kɔrɔ ni n wulila n ka baara kɛ n yɛrɛ de bɛ n ka production kɛ i yɛrɛ de b'a bɛɛ kɛ n yɛrɛ de b'a kɛ n b'a biti dilan ka fɔ ka taa n yɛrɛ ye ka mixer a mixer bɛɛ n yɛrɛ de b'a kɛ cɛ an tɛ Esnu invité don la Esnu ka taa minnu ye non mais juste amusement de do là vraiment wara fana la mais i ka projet jumɛn bɛ bolo wagati la bon projet caman bɛ yen ma projet caman bɛ yen mais n bɔra ka son min kɛ sa semi live la semi live ma donc n bɛna o de bila ka tɛmɛ an bɛna o publicité o daminɛ ama piano c'était ama piano quoi ama piano de don ma mais n b'a kɛ an ma balan fɔ ma balan fɔ o ye n yɛrɛ ka création ye parce que n yɛrɛ bɛ balanin fɔ mais instrument caman jouer n bɛ gɔni fɔ n bɛ n débrouiller kora la an ma balan fɔ e ni Esnu ka ɲi fɛn dɔ la pièce dɔ la ka fɛn dɔ fɔ Esnu kɛrɛfɛ ouais non an bɛna ɲɔgɔn ye n'Ala sɔnna comme diɲɛlatigɛ ko bɛɛ sababu ye plateau in kɔfɛ n'Ala sɔnna ma an tɛna tunu ɲɔgɔn na inchallah o de laɲini yɛrɛ yɛrɛ n b'a fɔ ma donc vraiment o yɔrɔ faamuyala donc o bɛ fɛ ka dɔɔni fara kan non o kɔni o faamuyala a faamuyara ouais donc o kɔfɛ an ye dɔɔni kɛ kuma la i m'a fɔ ma donc là an bɛna min na o de i kɛra artiste ye i kɛra mɔgɔ ye i bɛ taa sɔrɔ Esnu filɛ sisan ne kɛlen don ka Esnu ka son bɛɛ bisi kunkolo la o t'a yɛrɛ ko n ka idole yɛrɛ mais i bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔ de bɛ ka ne impressionner c'est comme si tout le temps n bɛ to ka Esnu ka son lamɛn quoi donc vraiment aw fila de bɛ an bolo yan bi a kɛra cogo cogo mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ a bɛ ka mɔgɔ minnu ka dɔnkili lamɛn kuma o kuma o tɛ hali i bɛ se ka kɛ dɔ bɛ i ka stariya bɛ dɔ kan mais i bɛ taa sɔrɔ a ka dɔnkili fɛn dɔ b'a la i bɛ to k'a lamɛn tout le temps f'i bɛ se ka segin ka da quoi donc nous an fana bɛ o chance di olu yɛrɛ mɔgɔw ma n'u tɛ kɛnɛ kan yan nɔ mɔgɔ wɛrɛ fana ka sɔrɔ mɔgɔ min b'u ka dɔnkili da quoi a bɛ i n'a fɔ honneur sugu dɔ de don qu'est-ce que vous voyez parce que e yɛrɛ sunu bɛ dɔnkili da la e ka taa sɔrɔ denmisɛnnin dɔ bɛ k'e ka dɔnkili fan dɔ da hali ni denmisɛnnin tɛ quoi cɛkɔrɔba dɔ bɛ k'e ka dɔnkili da e yɛrɛ ka tila k'o ye quoi a bɛ courage don i la baara kɔnɔna la a b'a yira i la k'i kanunen don quoi vraiment c'est juste un peu ça an bɛna o facile la sisan donc Esnu Top e kɔni i bɛ jɔn ka dɔnkili lamɛn interprétation voilà quand même ne kɔni bɛ se dɔnkili dɔ la dɛ bon Mali artiste ni ma même Mali artiste caman ka dɔnkili lamɛn mais n ye artiste dɔ ka dɔnkili lamɛn don la dɔnkili diyara n ye trop a ka dɔnkili bɛɛ ka di an kɔrɔkɛ don Jengsibi n y'a fɔ a yɛrɛ ɲɛna vis-à-vis an sigilen a fɛ yen an tilala ka ɲɔgɔn sɔrɔ plateau wɛrɛ kan n tilala ka dɔnkili da a yɛrɛ sigilen ɲɛna bi tɛ ma kuma fɔ quoi dɔnkili yɛrɛ de diyara ne ye Jengsibi ka di n yɛrɛ mais dɔnkili ka di ne fana trop voilà donc n ye ɲininka waati o waati caméra la i b'o fɔ Jengsibi yɛrɛ de a ka di ye mais dɔnkili fana de ka di voilà i m'a fɔ lomɛ ne b'a ye u bɛ walo danna don dɔ tɛmɛna u b'a la mama danna don dɔ tɛmɛna yan u b'a la baba danna Jengi bange dɔn u ye Yakuba danna sike i ye dunuya o dunya bi mɔgɔ nɛgɛ i ye dunuya dunya bi mɔgɔ nɛgɛ an ka sabali dɔrɔn dunya bi mɔgɔ nɛgɛ i ye dunya bi mɔgɔ nɛgɛ lomɛ ne b'a ye u bɛ walo danna don dɔ sɔgɔma u b'a la baba danna don dɔ la wulada dɔ fɛ Yakuba sara
Oduja fajiri da fe jengsi bangina uyo getre maira e konne na yo saya dogonye shuba e sabali nyonde kaneton kele na iko mabange jamala saya e alaga ke nganeta tendere akadi jonye ibange babeka sadi akadi jonye ikake kele na mogoye akadi jonye sajona gadi jone yo na malo mati venye vodomi mazawe tanyara Mado Adam Madenti Fanye Podo mi masa tanyara. Voilà, donc chaque fois à la main jusqu'à ce que n'y a bise à ce niveau là, ne veut donc l'in d'acheter falin d'alin kele. Depuis bita, depuis mado donc d'ala, soro bidoman ne veut moulo à Glibana, quartier pour Marono. James Bigan son Marono, son te la menate quoi. À soro n'era maman amigoro là. Donc je pense que bi ni un black oda. A wati jana da, na al sini son mais. Voilà, al sisa, nya da sa, no ma fo an washi. Voilà, donc je pense que mieux aura fort quoi. Donc femme jari a dogo kumte quoi. Non même pas. Ni donc lin jarane. Man même bora ka fi sa wan anya fala era. Voilà, donc ka damala on be klowa. Ni mena jan donc lula. Non mais c'est ça. Tiens. Non, mais on tourne vraiment. Je me rappelle très bien, j'ai une soin là. Les goumens me bitaient. Ouais. En 2018. C'est ça. Je me rappelle 18. C'était depuis 2016. 16, 17. Nerem soin en 2018, je me rappelle. Voilà. Non, nous avons biché, mais quand même. Adano. On sait comme il faut voir. On me fait le qui en voyage là quoi. Au clin vraiment, il y a dalle qui m'a arrêté quoi. Ma Jackson. Et fana ouais, il fana t'en a voyagé. De là on a caché bon, c'est bon. Tu sais que John donc il fana voilà animé voilà quand la arrêté et tout voilà. Bon mais mal artiste belle mais. Ouais. Mal artiste farara peruka mais belle mais or on est que donc il l'amène une mélodie courte quoi parce que ne va donc il l'amène mélodie ou de kama ma fama pour que y ait aussi une inspiration sur tout ça ma ne venga donc la mettre mais ni sera ka donc mi yɛrɛ lamɛ ka diyara n ye yɛrɛ ko fo n to ka dan yɛrɛ ma o kɛra Tigɛnija ne an ka cɛkɔrɔba Tigɛnija fa kojugu qui respect allez vieux père Jarastafari ma kunbɛ ni ne o o kelen de don i ma n y'ale ka son min yɛrɛ lamɛn son in diyara n ye son in bɛ don fɛ trop kɛra ka tata de o tata fo ni ka yafa n ma tata yafa n ma tata fo ni ka yafa n ma o tata yafa n ma o tata funi kaya fama o tata le ya fama uka tata bugo kama soro ne fe he uka neni kama soro ne fe uka tata debe kawako kene tata ya fama tata fonika ya fama oh tata ya fama samawalunana kulube tata re furula tata ko kalete furula ameriki kalunana na kulube tata re furula tata ko kalete ta funika ya fama tata esto te quiero para no la ahora un beso en la mena un beso en la mena ya la alera la depuis demsina konna la tala ma la mena famana ka tuka fen ma no clino me mo waram ge es no ito jar don fayo la level no clino bola ami yorom ki kan yoro dat kuntoni es no méga explication de dit c'est très important et Pentagone ani et
Pentaton, je sais pas. Epta ni Penta. Bon, musique qu'on a là. Salif Keita, nous sommes nous faisons généralement le Epta rega. Mais Mandeng pur de l'eau. Mais Penta, allez ni. Epta. Moro wa sulu ñogona jar moro wa ñagami ñogona u ba mélanger ñogona bo abe mandeng mais mandeng pureté be dola ka teme do kan quoi surtout Epta ko na la parce que ni dona Penta ko na la na ja ibse ka afro ko la fin chama mi se ka deng sol ni fin mi se ka yola mais ni tara Epta ko na la o yele le kuma ko robale ngani bola tel que iba we don ni chante ni mandeng kan nu e ka cha fin mandeng jar nu fem ko na la quoi voilà donc oluwe oui au konna la quoi mais on be on ni bi dem se no ma be nya be ñogona quoi me Penta ke donc ni nga famille ala ni korolo baro ge ale fana ni donner à fidine de donc voilà je pense que fana jara intro ya partager ni donc vraiment mais ere bulu bibina et mun mega jarabi dongli ni fen da et tout ere bulu bega ni fla bega jumeni katia bon wa nya mi na fo mbora ga fi na chomna mais akatia mais mo mi adon la me katia dem se génération fen na encore do oluga génération fana wa en temps de ni fen donc ma yeli duga musique kon na la généralement les fana be Epta rega katia voilà parce que avec moi Mandeng pur kan quoi donc avec Mandeng faire donc li kono tour voilà non je vois donc Penta odega chambolo quoi odega chambolo am be bodega katia d'accord je vois non yoro Penta ni Mandeng oro Penta ni Mandeng musique fin flari quoi musique jar flari ma ni ko Penta 100 Penta be boli jar munuka fin muni bamana folu fefe be ko bamana jar mais bibaro anga bi fena wa anyagami folge fen wa do musique ta soro ne be rap de ge mais balan ma kon na la ta soro ne be mélanger quoi voilà be mélanger le no kon na la donc ité a yere donc wa kon mais Epta a fin pur normal fin rap ko kon nyagami to la Epta kon na la quoi mandeng ni la baby soro kon voilà ay do ne be fra nyagami don fo ay Epta ko na la Mandeng pur ni nyama Epta Mandeng ale ba Mandeng fo comme il pur ni mo mi Epta que généralement Epta sera fo le ma au jarne ne ma Epta tonique fin ko na la quoi Penta album se mélanger ko na la na kan ne ba afro trapu afro émotionnel mais Mandeng instrument do Mandeng partie do ko na la mais oté normal je vois non une pièce une femme donnée et me fera faire quand ah non a be fera bon me fera mu expliquer droit donc vraiment Nioro c'est très important donc Nioro ils sont doués donc les choubis qu'on ça fait des années tu vois non mais don ni mon ne bedon mais à détail tantôt vraiment je peux dire qu'il y a tout ma à développer donc vraiment merci des fois on détail kalama grâce à vous donc qui concentré ni yoro kan iga don mi merake ma fama donc là ambola interprétation ça oui 5 minutes je pense que c'est trop donc là directement metani instrument là-bas drill dama au final level horaire c'est du drill à fin papa ni laban ne doron ko fa fin horaire te bien non mais drilling di doron am ma ran laban ni ni fon il y a pas de problème chap abadi ok me referent di am dina wa ati ko sangala wa di gala yeah la bebe Canada do kuma lante kuma wa kuma mandi nyenye na ko ira mogola na bemi jeya dunu ya betande be manka ba bete kele nyenye ko ibenere fangata tande makeri sarati ni jeli mandia boti tolo medu badia anga miri do mogo yala ko to nyon tala bi mogo ya dia ai sama ni duwa u chama na folo ba soro ga sigida gla ko kone tinyara do muna shitulu nkele ni to siraka na soro ni dia tu mala muna le futu me na mai ni faga aya to ngani kula diri ni to fa banju bebe begi cloda te na mogo kana juste une passage qui est
yɛrɛ ye o ka fisa ye ma ni mɔgɔ ladege ba ɲɛ fo ka diɲɛ wuli ba dɔ ka fɔ farafi tɛ kɛ tubabu ye jɔn wala sɔni ye den kelen pe a tɛ kɛ ne la n kelen bɛ kare kɔnɔ yalala o y'a sɔrɔ ni misiki de bɛ baro la ne tɛ famaden ma suru famadenya la wa ne bɛ n yɛrɛ dɔn ne ye fantaden sariya tɛna fili yɛrɛ ma wa ne ye bɔbɔden a ye taa fɔ karisa ye a ye taa fɔ karisa ye ko man siran ni duwawu ni barika ye tiɲɛ ye inshallah don dɔ la cɛ ne bɛ Ibe magui ko choroni Beni ke futuna nege Ebe go ikele ko bitch Kele na la gangi la biri C'est n'est pas beauté qui trouve la femme C'est Dieu qui compte mon bro Si tu n'en as pas dégage bro Avant qu'on a kaduna so Ejo ibe kala don Ego ibe kala don Soufara ki lega nega man lo Abe siri nege abe di gangse Afo gangse Nike futuna ame bangti No anisi fudente flexe Willy gata Willy gana No nege zine masima ame femunu san Ute dama Don nege zine te siran Sisan wani nege zen Anga cocaine Libani na me fesana Big old freestyle Apana se beat nga dafala Ango chiwe ko cha na imi na bicha Maki ya befo Ajo ya befo Dongili tumare kari nekese Adrili dumare bongolota Gananado kumalante kwa Wakuma mandinye Ako ira mogola Apemi jayanye Dunu ya betande bemanka Wakate kele nye Niko ibene de fangata Kansi batale Trompa Non, bita bala. Non, bita. Ah. Le level wala puis donc il fallait pas si wala. Mo ta doni ni. Voilà, mo ta doni ni quoi. Vraiment, c'est drill manu kan astrane. Voilà. Non, bon donc li konna la me partie de fort. Ouais. Becky Claude tena mo kana bon. C'est juste une passage donc on compta donc. Genre na vous te drill quelqu'un ouais. Passager do ba no monta do non est-ce que tu n'as la jawa non ou quand jora quoi non la jora place ménager nous non clé de bibro non voilà nera dano non Beka freestyle dano match c'est toujours Beka freestyle ça se passe ici Beka freestyle donc vraiment on m'a fait Beka faut que émission Beka si pour Chimaroma et est-ce que nous numéro il a aussi il a sur le contact là. D'accord, numéro BSNO là, on va le 71 28 02 32 ou bien 68 11 00. D'accord. Yaction Trompa, numéro il a aussi là sur le contact là. Bon. Ouais, sur le numéro 67 68 86 27. D'accord, numéro m'a contacté sur la vidéo là c'est qu'on fait au c'est là sur ka fo be ka fo ko mogo be ou la bara professionnel sera kan donc ni numéro ni oli parce qu'il y a des gens bon en tête de comme là vous c'est qu'on donne quoi donc vraiment ka fo be artiste mogo be fon na oli ka business do fa mi na jay autour de Kadanklo là tiens Johnny même fait il y a du bleu il m'a fait donc vraiment avec bara professionnel sera quand ou ka fo be donc vraiment merci beaucoup c'est ça topic na li jala andi ko ja foli bele wa yara tali déplacement jala intro Jackson Trompa vraiment merci beaucoup le déplacement là magi yara foli ami Beka freestyle de camp donc là chaque semaine ami MC Wole kana on a mis temps passer on fait vraiment bi une semaine benema bi ñogoñ quoi vraiment voilà quoi war ko té fuité mais voilà parce que j'aime ni talami quoi au cadre quoi tu vois non talent téléphone qu'on a mais en réalité a bien quoi au clé de d'accord la famille ama fo Beka foko ambe émission de Beka officiel de la émission be no ka artiste bodi bila ko bla yelena alni be yelena ami do fara iga yelen kan ni be anga plateau qu'on a dis-toi que ka foko talent bila ça se passe sur Neuf TV c'est toujours Beka officiel numéro mo be ana o be se kana sur numéro na 77 29 72 80 ami se ala to ngana bi wolonvla ani wolonvla mugan ani konoton bi wolonvla ani fla ale ni bishigni akambe ani wona wara bi kapo Visco